Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل موفولني ولنمندون أو أوتايني واتينا أو منو سغلين بنا شرف لا جبراني سانفي جمانين كونو جمانين كوكا أمبانين الله سبحانه وتعالى في ألكا كسيناك هنا أناك بركة جديلي ألكا أوكينين أو بلا جيلينكا biwajulu kene kono ambe tamani ka be juin kalo tle shege masamba fla anitani kononto o min bena tamani ziyarama min be ke sangosa an karamogo asayidi Sharif Usman Madan Haidara ale wolofa no ye Sharif Muhammadul Madani alaka hinala an islam furu bela jelen ka keni nyinantai abara afanga buena kosobe minyato Sharif la jabarani ale wuli ka jowke wala sa ma chaman be min be na kenen konnana kuma chaman be ka fo nisondiya ka o chaman be ka jira nga bela jelente kuma soro kene kono Sharif la jabarani wuli ka jowke ka kuma di mogo ma hakilna mumbula ani nisondiya mi ani kabako munu nu yayi baren konnana ka se ka nyefoli ke ula ka fara jamiatul ansar din ale ke section binani ani ko min be mali kono mun sera ka kenen la soro ka se ka kuma duma uku ka wuli ka jow fo katase ambalma munu bora jamana wera wula kana uka se ku ka sharia kan fo nin kenen kono min soro lay anga je ka nyama dawfe barata bulu kan ko jugu inya bala so abi kurasi dum ko re barata bulu kan re fo ase adana bon kuma kunje kuma na me karamgo fo anaka jama kulu bela jele mu fo kerengele mo am sartini president babi me Espagne no vali koné mba fo ani kase siketa mo ani kase abdou jagete mo mu bela jele fo alaka anu besara herena ka sijani kenadi karamgo re mo aya yara laben to me ba an kona ya laben ka organiser kanya pour que kashiga na an karamgo kuna wolo ba donc alhamdulillah an ma mbora so an ma shiraya donc an ba lautara deli fan na yara na alaka shay na benyuma bon an beka bela yelen kan layine mi alaka bela yelen sabati na kun yara mi no ye amwa ke no Basman Madana Haidara alaka hina alaka yafa kama alaka ka hina she ka dem na kunti Muhammad la an fa dem alaka na kunti ma fakata shila je wuli ma shila ma fan ba kun alaka hina sha bela yelema Allah foka Allah walima don alhamdulillah rabbil alamin ina ta kera kabako ambolo niya ya anga marala fana an fana bi anga togo dala fo mobile car fla da ya fakana niya lega fen na biga jido koroba jira ko fen biga chendega ni chengu te watu ba so akobi suma me niya ya biga jiri kata ambi an karamo foka bargada ale de ni ko ni sisimbaga e kayira bela jelema ko vraiment ni islamia fen ba dodi donc ambi anana mina o afaka doagide donc wo jara ni 2019 ami doa ke vraiment ba madani alaka dara nyama alaka dara sumaya an islam sube alaka dara nyama ka dara mais ne bi profiter ka aw serifla mo fana fo o ko fe mbitla ka anga karamo fana abi kuma do fo bon vraiment amano ambolo me abi ga antoro doni we kuma jime parce que ni kuma karamo bi ga kuma aba fo ko ansaru ay ne ke horoy donc vraiment ni kuma ni ko anga tienta ne ba ye fasu yola min ale da anke horoy ansaru ma ale ke horoy me karamo ele de anke horoy ale de an korota ka jira dien bela ko am sega vraiment dine barage a tienka donc vraiment amba fuka walima donc ka bargata vraiment sidani laba ko nyuma ala ka danama donc yina jara ko ni an sega foy faraga ni walima donte ala ka nyuma nani be chogomina ala ka be nyuma segi donc amba fuka bargata assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillah nyina sam bafla antano konoton ziara Allah ben kera an fe bangara section kono ni wasa e kosobe ka sababu yake anga sigidala anga sous section anya bela jele wele ku fara nyogon kan bangara sous section woro de bambulu shegi bambulu alhamdulillah bi bangara sous section shegi bambulu abela jele mogo
bɛ nin sigi in kɛnɛ kɔnɔ an ka comité fɛn fɛn b'an bolo comité a bɛ taa fo 30 ani kɔ la a bɛɛ lajɛlen mɔgɔ bɛ an bolo nin kɛnɛ kɔnɔ ni ala ka dɛmɛ an ka visites bi yan wa an ka karamɔgɔw fana bi yan inshallah an y'a labɛn ni wasa ye an wasalen sera ka ɲinan tamani labɛn o la inshallah an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka san wɛrɛ jira an na an ka karamɔgɔ n'o ye Asayid Sherif Usman Madani Haidara ye ala ka m'an kɔrɔ san 64 a y'o sɔrɔ 64 wɛrɛ bɛ ala bolo ala k'o d'a ma ala ka an yɛrɛ kɛ muminun ye a nɔfɛ tugubaga ɲumanw ala k'an yɛrɛ k'o ye ala ko k'an ye kira bonya kama karamɔgɔ na so la yɔrɔ ma kɔsɔ sɔli ala nabi ziyara kɔnɔ an ka labɛnba k'a kan parce que ne y'a jateminɛ san o san an bɛna na cogo min ɲinata bonyana n'o bɛɛ ye parce que ɲinan an nana ni kare 14 de ye ka bɔ Kajolo personnel sen tɛ o la vraiment an kɔni an bɛ ala tanu ka ala barikada k'a fɔ bolofaba kɛra ɲinata kan o kɔfɛ an yɛrɛ ye labɛn caman kɛ yan ka se ka parce que jama bɛ ka bonya ka taa diɲɛ don o don de an ye terrain 2 sɔrɔ yan inshallah ɲinan an ye baara dɔw k'ara ni ala ye san wɛrɛ jira an na a b'an kɔnɔ ka baara tɔ laban walasa n'an ka kɔnwa jama nana an bɛ jɛn ka taa jigi pour que u bɛ se ka lafiya ɲɛ ma ziyara kɔnɔna na vraiment o labɛnba de bɛ an bolo inshallah n bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye sijan kɛnɛya laban kuma ala k'o di an n'a ma k'a ɲini ala fɛ karamɔgɔ in a dɔnbagaw ala de ka ala k'o de caya ni a yebagaw ye sabu ne karamɔgɔ ye ani ɲ'a dɔn kelen tɛ ni karamɔgɔ yera k'a dɔn k'a ka laɲiniw faamu diɲɛ bi lafiya wallahi an kɔni b'o le dugawu kɛ su ani tile yarabi karamɔgɔ dɔnbaga ala k'o caya n'a dɔn a yebagaw ye ka dugawu kɛ fana a ka denbaya bɛɛ ye sijan ni kɛnɛya laban kuma ala k'o di an n'o ma k'a bɔn'an bɛɛ tugu a kɔ ka anw yɛrɛw n'an bɔnnaw tugu Sherif Usman Madani Haidara n'a bɔnnaw bɛɛ kɔ fo ka se ala ka dugukolo melekeli ma an b'o ɲini ala fɛ ala k'o k'an ye alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ka ala barikada ni ka tila k'an ka sababu ɲuman fo n'o ye Asayid Sherif Usman Madani Haidara an ka ɲina tamani ziyara a labɛnna ɲɔrɔnkaw fɛ kosɛbɛ a labɛnna ni labɛn mun ye vraiment an nisɔndiyara an ka ɲɛmɔgɔw kɔrɔ kosɛbɛ an ka labɛn sabatira an nana an yɛrɛ sera an kunun de an ma se ka don joona inshallah an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya ye ani mɔgɔ fɛn o fɛn y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se yan n'a fɔra Ansarudini an bɛɛ lajɛlen ye farikolo kelen de an dusukun ye karamɔgɔ Haidara ye an kunkolo ye a ka denbayaw ye donc an bɛ dugawu kɛ ya rabbi san tɔw tɛmɛna hɛrɛ la cogo min ala ka ɲinanta fana tɛmɛ hɛrɛ la ten ya rabbi maa fɛn fɛn nana ni hamina o hamina ye ala ka bɛɛ lajɛlen dilan ala ka section bɛɛ lajɛlen taa ɲɛ kira n'a so bonya kama sɔli ala rasulillah alhamdulillah ɲinan jara an bɛ ala tanu an bɛ fɔlɔ ka ala tanu ka ala barikada alhamdulillah a kɛra wasa ye a kɛra kɔrɔta ye an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi a daminɛna an bolo hɛrɛ la ala ka laban hɛrɛ alhamdulillah an b'a dɔn salon ni ɲinan danfara min danu ni ɲɔgɔn cɛ vraiment ɲinan jama cayara kosɛbɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ salon ta kan alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye n'o ye Asayid Sherif Usman Madani Haidara sija ni kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'a di an n'a ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye a kɛra ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ala kana jugu bɔ an na ala kana an kɛ jugu ye an bɛ dugawu kɛ jamana ye ya rabbi ala ka jamana basigi ala ka jamana basigi ala ka hɛrɛ nati jamana kɔnɔ sɛmɛ min fana ɲɛsilen b'a ma ya rabbi ala ka hɛrɛ k'an ye ya rabbi ni ala sɔnna an ye ɲinan ziyara boloda ka magɔni kɛ tamani ni ala ka diɲɛ ye ka na an karamɔgɔ ɲɛda lajɛ ni ala sɔnna an bɛ ala fo k'a barikada tuma min na n'an y'an yɛrɛ ye ziyara kɛnɛ kan ka na karamɔgɔ ka bonyamasegin k'a ye ni ala ka diɲɛ ye o la an bɛ ala tanu ka tila ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye sija ni kɛnɛya lafiya ni labanko ɲuman ala k'o d'a ma a n'a ka denbaya ala k'a wasa juguw kan ala k'a dɛmɛ juguw kan an bɛ min ɲini ala fɛ san caman bɛ ala bolo ala k'o jira an na ka tila ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye tuma min na n'a ye haut conseil présidentiel ni ala y'o d'a ma wajibi bilen na a ɲɛna n'a ye an b'a fɔ ala k'a barika don a la ala k'a dɛmɛ ala k'a ni mɔgɔw bɛɛ mɔgɔ minnu bɛ siran ala ɲɛ k'a dɛmɛ baara la ala k'o mɔgɔw d'a ma ya rabbi an kɛnɛ ɲinan ta kɛ cogo min ala ka san wɛrɛ ta fara an si kan an bɛ ala fo ka ala barika da bila section tɔgɔ la Umar Jabate ka bɔ bila ni ala sɔnna o daburinya fila do kana foli kɛ ziyara la ka dugawu ɲini ala fɛ an nana dugawu minnu ɲini ala k'u ɲɛ an bolo karamɔgɔ yɛrɛ sini kɛnɛ ala k'o d'a ma ka labanko ɲuman d'a ma ala k'aw yɔrɔ dɛmɛ a ka baara la ala k'a kɛ wasa ala k'a kɛ kɔrɔta ye kira kanu kama kuranɛ bonya kama bido hɔrɔma kama salala mahamadu vraiment alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala barikada an ka ɲinan nani ka na an mɔkɛ ka ziyara la n'o ye Ba Madani ye vraiment an y'a labɛn a ɲɛna kosɛbɛ vraiment an bɛ ala fo ka ala barikada kita kari fila de bɔra kita mɔgɔ 100
ani mɔgɔ 10 ani 8 o de bɔra kita kana zara la an bɛ minnu kalama ɲinan kɔni baara ni salon da u ka jan ɲɔgɔn na quoi pari baara in san o san dɔ de bɛ fara a jama kan bon dɔ bɛ fara jama kan cogo min baara labɛn cogo fana ɲɛni fana san o san dɔ bɛ fara o fana kan ten tiɲɛ yɛrɛ la ɲinan baara kɔni a kɛra wasa de ye n'i y'a jateminɛ jama fanga bonyana nka jama an tɛ ka ɲɔgɔn degun dɔɔni pari siraw libérelen don baara bɛ organiselen don ka k'a kɛcogo ɲuman na quoi an kɔni an wasalen don ɲinan baara kɔnɔ yɛrɛ yɛrɛ de ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ an mɔkɛ min bɛ naani na a ka zara la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen ala ka hinɛ ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen mɔgɔ minnu y'u sen ta ka bɔ u ka yɔrɔ la ni hamina min an b'a ɲini ala fɛ ala ka an bɛɛ haminaw dilan yarabi an bɛ tila ka foli di télé sirifila ma vraiment ale min kɛra sababu ye ka diinɛ in wɔlɔnwɔla bi mɔgɔw ka se k'a dɔn k'i to i ka salon kɔnɔ ka se k'a dɔn k'a to i ka bugudaw la tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ télé sirifila fo ala ka ɲɛtaɲɛ di u ma yarabi ala ka an karamɔgɔ yɛrɛ min an kɔrɔ n'o ye sagi sirifu usumani madani hayidara ye a ka n'a ka denbaya ala k'a n'u kɔlɔsi ala k'a n'u kana alhamdulillah ɲinan komi ala y'a latigɛ Côte d'Ivoire fédération tun ye 19 ye mais Côte d'Ivoire bureau national n'o ye Adama Sakɔ ye a y'a laɲini ka fédération kula créer k'a kɛ fédération 20 donc fédération Bélier n'o ye Yamoussoukro ye anw de kɛra Côte d'Ivoire fédération 20nan ye donc o hukumu de kɔnɔna na an ko an tɛ se ka sigi fo an ka na ziyara la ka na fédération kalifa ala ma ka kalifa kira ma ka kalifa sirifuw ma ala bɛ se k'an dɛmɛ sirifuw hɔrɔma la ɲam ma k'an dɛmɛ ne yɛrɛ ye fédération président fɔlɔ ye donc o hami n'o jɔyɔrɔ mun b'an na sirifuw kama an nana alul bɛtiw kama an nana ka na an ka fédération kalifa o la o k'an sama dugawu la ala bɛ se k'an fanga sa kɔrɔ ɲam ma o de y'an nakun ye inshallah an bɛ dugawu kɛ fɔlɔ an ka sirifucɛ la o de ye sababu ɲuman ye ala ka si ni kɛnɛya di sirifucɛ ma a ka san 64 min sɔrɔ o ɲɔgɔn caman b'a la ala k'o d'a ma anw mun b'a kɔfɛ ala an k'a ma ko mɔgɔ ɲuman ye hami ni gami min b'an na a nɔgɔyabaga yɛlɛ ala y'a nɔgɔya mɔgɔ mɔgɔ nana ala ka bɛɛ ɲuman segin a sigiyɔrɔ la hɛrɛ la ka taa o somɔgɔw sɔrɔ hɛrɛ la ka san wɛrɛ ta bila an si kɔnɔ k'o nali latigɛ an ye fana ala y'o kɛ an bɛ aw sirifila TV yɛrɛ fo an bɛ Côte d'Ivoire an b'a filɛ an b'a lamɛn an b'a suivi an b'a a ka baarakɛlaw bɛɛ fo ni ka dugawu k'a ye ala ka ɲɛtaga di an n'aw ma ala k'o kɛ kira hɔrɔma kosɔn sallallahu alaihi wasallam ɲinɛ baara ni ala ka sɔnna ma salongo da an ye yan baara daminɛ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ ka faamuya sɔrɔ a la sisan an bɛ ka faamuya sɔrɔ a la sisan dɔɔni donc an y'a daminɛ sisan an bɛna bɔ an karamɔgɔ ye n'a sababu ɲuman n'o ye ba madani hajira ye min kɛra sababu ɲuman ka kalo yelen bila yelen la an bɛ foli k'a ye yarabi ala ka lahara nɔgɔya n kan ye an b'a ɲini ala fɛ sababu ɲuman n'o ye sɛrifu usumani madani hajira ala ka sijan ni kɛnɛ ala ka d'an ma tiɲɛ na an bɛ tila k'aw sifila yɛrɛ fo a ka baara ɲuman na aw de kɛra an ye sababu ɲuman k'an bila kuma na k'an jira mɔgɔw la donc an b'aw fo k'a wala ɲuman dɔn ala k'an bɛɛ saba yarabi ala ka sababu ɲuman k'an karamɔgɔ ye n'o ye sɛrifu usumani madani hajira ye yɔrɔ min kalifala ma yarabi a ta ko fanga ala k'a d'a ma yarabi a bɛ fɛ ka kɛ baara in kɛ cogo min na ala k'a kɛ ten ala k'a n'a ka dɛmɛ tanga ka bɔ jugu tɔɔrɔ ma jugu cɛman na muso ma ala k'a kisi a tɔɔrɔ ma jugu seti a n'a sen dan yarabi ala k'u se ban yarabi ala ka jamana ala ka lafiya jamana ala ka lafiya ala ka an yɛrɛ ka kɔmɔgɔ ɲuman ye arabi an b'a foli k'a ye kosɛbɛ an b'a fo dantɛ foli min na an b'aw yɛrɛ fo kosɛbɛ ala k'an bɛɛ sababa n bɛ fɔlɔ ka ala tanu ka kira fo k'an karamɔgɔ fo ka da o kan ye o tilalen kɔfɛ n bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ u ɲɛna ko ala ka na n'o ɲuman ye ala ka segin bɛɛ lajɛlen hɛrɛ la ye dugawu fɛn fɛn bɛ kɛ kɛnɛ in kan ala k'a bɛɛ minɛ k'a kɛ kɔrɔta ye an karamɔgɔ ma k'a kɛ wasa ye bon ziyarakɛla fɛn o fɛn min nana u ka ziyara in kɛ ladabu kɔnɔ ani ala ka jɛ kɔnɔ ye min fɛn o fɛn n'i y'a kɛ ni ala ka jɛ ye i bɛ ala nafa sɔrɔ o la ye i bɛ nafaba de sɔrɔ o la mais n'i y'a kɛ ni mɔgɔw ka jɛ ye nafa t'o la ye an b'a ɲini mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn bɛɛ bɛ kɛnɛ kan bɛɛ ka kɛ karamɔgɔ bonya kama bɛɛ ka ko in kɛ ni basigi ani hakilisigi kɔnɔ ani bɛn kɔnɔ ye taga ni segi ala k'a nɔgɔya k'an kisi k'an tanga ɲinan san ala k'a kɛ mali ka lafiya san ye jamana in ala k'a kisi jamana in ala k'a tanga an karamɔgɔ ala k'a kisi ala k'a tanga a ye diɲɛ kanu ni hɛrɛ ye cogo min ala ka hɛrɛ kɛ a n'a bɔnnaw ye ten kira n'a so kama sɔli ne alhamdulilahi rabbil alamin yan an ka baara labɛn cogo fɔ an bɛ foli ni tanu ni barikada kɛ ala ye ka naba bɛ fo k'u bisimila k'u barikada nin labɛn kɛra kɛcogo min na a kɛra bolodi ɲuman kɔrɔ a kɛra bɛn kɔnɔ a kɛra bonya kɔnɔ labɛn minnu b'ara makora labɛn minnu b'ara jikora labɛn minnu b'ara sécurité ni basigi ni dunanw bisimilali ko ɲuman na
ni ala sɔnna an seko ye fɛn fɛn ye an y'an wara da a bɛɛ la walasa naba fɛn fɛn min na bɛɛ se ka lafiya sɔrɔ nin waati kunkurunin kɔnɔ ni ziyara in na ziyara min ɲɛsinnen don an fa n'a mɔkɛ a n'an karamɔgɔ n'o ye ba Madani Hayidara ye ni bi ni wele daba ni bonya jaabiba ye an karamɔgɔ Asɛri Sherif Usumani Hayidara ka hukumu kɔnɔ ye ni ala sɔnna labɛn min b'a fɛ dogora ko tɛ kɛnɛkanko don sego o sego b'an an fɛ an y'o bɛɛ kɛ nin baara in na walasa dunanw bɛ se ka na lafiya la ka baara in kɛ lafiya la ka segin lafiya fana na ala sago sago an bɛ dugawu kɛ dugawu min bɛ yen n'an b'o ɲini n'an b'o fana kɛ o de ye n'i ye jama natɔ ye i bɛna hakilina dɔ la i bɛna hamina dɔ la haminaw a ka ca anw de ma man diya ala ma ni an karamɔgɔ hɔrɔma ye ni an karamɔgɔ bɔkolo hɔrɔma ye ni tɔn yɛrɛ hɔrɔma ye ni ala sɔnna maa o maa min nana ni laɲiniw laɲini an bɛ ala deli ala ka laɲini bɛɛ sabati o laɲini ninnu fana kɔfɛ an bɛɛ bɛ cɛ min nɔfɛ laɲini ninnu fɛn fɛn mana minɛ n'a jaabira ala fɛ ala k'o ɲɔgɔn caman jaabi an karamɔgɔ ye si ani kɛnɛya a n'a ka denbaya ye ala k'a tanga jugu o jugu ani tɔɔrɔ o tɔɔrɔ kun bɛ ka si an ma maa o maa fɛ an ye min dɔn ani min tɛ min dɔn ala de y'a bɛɛ dɔn ala ka bɛɛ ka juguya sigi an ma k'an karamɔgɔ wasa ka sini kɛnɛya da n'a ka denbaya ma ala kira kanu kama sala rasul ɲinan baara ni ala sɔnna an ye min yala wasa dan don kɔrɔta don wa a bɛ jidi fana kofɔ sabu an ye seereya min ye kabi an yɛrɛ bɛ yen ɲinan ziyara la an b'a ɲɔgɔn ye o bɛ daminɛ anw yɛrɛ ka bɔyɔrɔ la d'habitude anw bɛ bɔ ni jama min ye san ka taa mawuludu la ɲinan o jama yɛrɛ de nana ni ziyara in na fo ka tila ka mawulu wɛrɛ d'a kan donc o b'an karamɔgɔ ka ko kɔrɔta de jira k'a fɔ don o don ala bɛ kabako wɛrɛ de kɛ Hayidara ko la dafɛnw ma sigi ni min ye donc farifaga tɛ yen ɲinan tɛ yen salaya tɛ yen an ni n'an ka nafolo de bɛnnen don nin ko in ma Hayidara ko ala bɛ sɔn a ka se yɔrɔ min na anw yɛrɛ ka laɲini ye donc a ka taa yen de wa ka tila ka kɛ fana an bɛ dugawu de k'an yɛrɛ ala kana foyi kɛ Hayidara ko la bonya ni wasa la min bɛ bonya anw ka faamu ma Hayidara ko mana na cogo o cogo an bolo b'a kɔrɔ an jigi b'a kɔrɔ an nin b'a kɔrɔ an ka ɲɛnamaya bɛɛ de bɛnnen don a ma an n'an ka denbaya. Ala ka diɲɛ san o san bon an kɔni bɛ labɛn kɛ ka na ziyara la ani bon karamɔgɔ ka kobaw bɛɛ lajɛlen na bon n'ala ka diɲɛ ɲinan o y'a kanu an ka na Alize représenter ka na karamɔgɔ ka ziyara la ka na dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye ani an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ fana n'o ye karamɔgɔ yɛrɛ Sherif Usumani Madani Hayidara parce que an yɛrɛ bɛ ala de tanu ka ala barikada ala ye anw yɛrɛ kɛ karamɔgɔkɛ in nɔfɛ tugubaga ye o yɛrɛ nisɔndiya dan tɛ anw na o la voilà parce que diɲɛ bɛ niveau min na bi n'i y'a jate minɛ diɲɛ bɛ niveau min na bi ka taa mɔgɔ sɔrɔ o ko karamɔgɔ ko muhidini de don n'o ye diinɛ ɲɛnamagabaga ye mais o dama tɛ an y'a kɛ humanité yɛrɛ de ye a nana ka na adamadenya yɛrɛ de bɔ bolola de voilà donc o nɔfɛtugu kɔni o ye an ma diyagoya de donc a ka ko ni an ma dɛsɛ kɔni tant que ni b'an farikolo la ni ala sɔnna a ma an bɛ fɛn o fɛn kɛ an b'a kɛ pour que an ka ye o kɛnɛ kan o la an bɛ ala tanu ka ala barikada ala ye ɲinan jira an na ala ka san caman jira an na ka ɲini ala fɛ yarabi tagabagaw ala ka hinɛ o la ala ka yafa k'o ma o y'an kɔ kiti min na ala k'o nɔgɔya o ye an n'u bɛ taa jɛmu ala k'o nɔgɔya an yɛrɛ ye karamɔgɔ yɛrɛ ala k'a mɛn an ɲɛ yarabi a n'a ka denbaya ala k'u dɛmɛ ala ka fanga don o la ala ka dɛmɛ bolo don o la ala k'u kisi ala k'u latanga maa o maa nana yarabi min natɔ sɔrɔ o kɛnɛ tatɔ sɔrɔ fɛn fɛn nana hɛrɛ la k'i kɔsegin hɛrɛ la ka taa kɔfɛmɔgɔw fana sɔrɔ hɛrɛ la ala m'o kɛra ka taa ka karamɔgɔ yɛrɛ fana sɔrɔ hɛrɛ la ala m'o kɛra kira n'a sɔmaw bonya kosɔn sɔli ala rasul ɲinan ziyara n'o ye 2019 ye ayiwa labɛnba de kɛra an fɛ ka bɔ an ka bugu demuhun kɔnɔ an ka karo minnu wulila ka na a bɛ kare 8 ɲɔgɔnna bɔ. An bɛ fɛ ka dɔn yalima aw ye danfara ye ɲinan ziyara ni salon ziyara danfara cogo? Danfara min bɛ ɲinan ziyara ani salon ta la ɲinan ta bolofa b'o kan kosɛbɛ parce que mɔgɔ caman wulila an fɛ minnu yɛrɛ ma deli ka na yan ka ye o caman nana musow la cɛw la hali an yɛrɛ ma se ka jate kɛ k'a lɔn fɔlɔ ni mɔgɔ hakɛ min don. An b'a ɲini ala fɛ masa min ɲinan ta yira n na san caman bɛ ala fɛ ala k'o yira n na an karamɔgɔ a ye si min sɔrɔ ɲinan n'o ye san 64 ye san 64 caman bɛ ala fɛ ala k'o yira an na an jira ka kɛ cogo min ɲinan san wɛrɛ tuguni ka se ka kɛ tuguni min ka bon ka tɛmɛ nin kan ala k'o kɛ a télévision mɔgɔw fana ala ka barika don a la ayiwa kɛnɛ ala ka kuncɛ hɛrɛ la ala ka hinɛ an ka taabagaw la ala ka yafa o ma k'an yɛrɛ labanw ɲɛ kira kanu kosɔn sɔli ala muhamadu. Alhamdulillah an ye labɛn minnu kɛ ka na ale bɔ fanga ka bɔ ka tila ka an ka fédération na ni carré 2 de nana 65 places 2 an n'o de bɔra Abidjan ka alhamdulillah dafaraba de bɛ salon ni ɲinan cɛ ka sababuya kɛ kɛnɛ yɛrɛ cogoya sigiyɔrɔ yɛrɛ dɛsɛra mɔgɔw la hali ne yɛrɛ min ne yɛrɛ sigiyɔrɔ di mɔgɔw ma dɛ ne yɛrɛ sigi ma fɔ kɔfɛ yan fɛ donc dafaraba de bɛ jama bonyana ka tɛmɛ salon tagala tu cɛ alhamdulillah rabbil alamin an bɛ dugawu kɛ a Seydi Sherif Usumani Madani Hayidara si jan ni kɛnɛya laban ɲɔgɔn kɔrɔta le fɛ ala tala ko diyana ma ala kana jugu ban ala kana jugu sala
an nana fa min ka ziyara la n'o ye ba madani ye ani sirifisiw bɛɛ ani banbagatɔ salamaforo bɛɛ ala ka hinɛw bɛɛ la ala ka yafo bɛɛ ma ala ko kaburu nɔrɔ. labɛn min kɛra an bolo bi na an y'an jija an ye kari 2 de ta ka bɔ Bankasi ka na kɛnɛ in na mais an ka yɔrɔ man di mais ala y'a kɛ an jijara ka an forcer ka kari 2 ɲini ka na nin kɛnɛ in na. ko min b'an bolo an bɛ duwawu min kɛ an bɛ cɛkɔrɔba fo ba madani ale jijara ka nin baara in kɛ pour que karamɔgɔ hadara yɛrɛ dɔnna ala y'a kɛ jama farala ɲɔgɔn kan a ka cɛsiri a n'a ka duwawu kosɔn an b'a fɔ kosɛbɛ ala ka laban ko ɲaman d'a ma ala ka si caya san 64 min dira ma ala ka ɲɔgɔnna wɛrɛ d'a ma. a deli ala fɛ yarabi ala k'an dɛmɛ an ka se ka baara ninnu se a seyɔrɔ la o la o kɔfɛ bon danfara min yer'o la san o san baara in bɛ taga ɲɛ de o danfara de yer'o la san o san baara in a bɛ taga ɲɛ de an b'a deli ala fɛ ala ka baara in taga ɲɛ ala kana segin kɔ. ok an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale min kɛra sababu ye ni k'an fara ɲɔgɔn kan an b'a deli ala fɛ ala k'a lafiya n'a ka denbaya ala ka kisi juguw tɔɔrɔ ma an b'a deli ala fɛ yarabi ala min y'a kɛ an ɲɛmaa ɲuman ye ala k'an k'a komaa ɲuman ye ala k'an to a kɔ k'an balo a kɔ k'an fa to a kɔ an b'a deli ala fɛ sijan ni kɛnɛya ni lafiya ala k'a di an n'a ma ala k'a kisi juguw tɔɔrɔ ma jugu ti b'a na ala kana jugu se a la an bɛ ala deli n'u lahɔrɔma ye an bɛ ala deli n'u kama ye yarabi jamana ye ala k'a lafiya jamana ye ala k'a basigi ala ka jamana in diya ka tɛmɛ kunu kan. alhamdulillah an ye convoi de ta ka na an nana hɛrɛ la an ɲuman donna Mali kɔnɔ ka se fo Tamaɲa hɛrɛ la an ye wasaw sɔrɔ ka hɛrɛw sɔrɔ labɛnw sabati cogo ɲɛna fana bon an bɛ a ɲini ala fɛ an karamɔgɔ ala k'a mɛn an bolo a kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ma ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye yarabi a n'a ka dɛmɛ ala k'an bɛɛ sutura ala k'an n'a kisi ka bɔ juguw tɔɔrɔ ma ala k'a dɔn a n'a juguw cɛ a bɛ fɛn fɛn ala fɛ diɲɛlatigɛ hɛrɛ ala k'o d'an n'a ma ala k'o kɛ ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul. alhamdulilayi rabil alamin an bɛ ala fo k'a tanu ka waleɲuman dɔn baro an b'a fɔ u sabatira sabu komi section ye jɛ di a ka section bɛɛ ma bɛɛ k'i ka ziyara labɛn i ka labɛn cogo la o la an ma degun foyi sɔrɔ a kɔnɔ an y'a ye fɛn o fɛn y'a labɛn section 5 de b'an bolo bɛɛ lajɛlen y'a labɛn ko ɲuman na u bɛɛ ɲuman nana u bɛɛ ɲuman sera alhamdulilayi rabil alamin an b'a fɔ ka barikada. salon ta ni ɲinan ta an ye danfaraba sɔrɔ a la sabu an y'a ye k'a fɔ faamu sɔrɔla an ka section bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko yɛrɛ labɛn cogoya kama o la an ka laɲini de fana y'o ye karamɔgɔ ka se ka wasa an ka wuliliw ani an ka seginniw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an y'a ye o baara in ɲinan ta ɲana ka tɛmɛ san tɔw kan n bɛ ala deli san tɔ minnu fɛ ka na hali bi ka yɛlɛma kura wɛrɛw don a la an ma minnu yɛrɛ boloda ɲana n'ala sɔnna o kɛ an karamɔgɔ ka diinɛ minnu bɛ yarabi ala k'a bɛɛ ɲuman sigi o la an nana dugawu kɛ banbaatɔ minnu fana ye ala k'a kɛ kisi ni nɛɛma camanw ye ala k'a kɛ bɔda ye anw yɛrɛw ye an y'a ye kɛnɛ yɛrɛ fana wasara hali bi an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye sijan ni kɛnɛya laban ɲuman bɛ ala bolo ala k'o caman d'an ma ni kɛra o bonya ye sɔli ala rasul. alhamdulilayi kabi tuma jan fédération de Tonki en service national Côte d'Ivoire depuis plus de 2 mois an wulikajɔ bi ɲanga ɲɛmɔgɔw fɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen kɛ pour que mɔgɔw ka se ka na lafiya la nɔgɔya la ka na dugawu kɛ an karamɔgɔ fa ye ka na dugawu kɛ tamaninkaw ye ka dugawu kɛ Mali. oui an ka différence ba ye ɲinan baaraw ni salon ta la ka karamɔgɔ si jɛnya ala k'a si jɛnya tɔn ala k'a jidi an ka cɛkɔrɔba ala ka hinɛ a la ala ka yafa a ma an ka musokɔrɔba ala ka ɲɛ min a la ka foli bila Sherifula TV la ala k'o taa ɲɛ ala k'o fanga se an ka sécurité ordinateur an ti ɲinɛ o kan ala ka barika don o la ala ka n'o laban ɲɛ ala k'an bɛɛ fatu ni sira cɛ ɲuman kan kira n'a so bonya kama sɔlila rasul. ala fo ka ala barikada ala min sɔnna ko an ziyaradenw bɛɛ ɲuman se yan hɛrɛ la an ɲuman nana hɛrɛ la cogo min na yarabi an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲuman sigi hɛrɛ la an nisɔndiyalen don an fari fonnen don an bɛ ziyaraba in kɛnɛ kan bi an filɛ kɛnɛ min kan o ye an ka kuranɛ kalan kɛnɛ ye an bɛ ala fo ka ala barikada bi kɔni nisɔndiya min bɛ anw na n'i ye tamani ziyara daminɛ ye ka na bi ye walayi i bɛ masaya sigi ala ma jama bi yan bi a ka bon hakili ma diɲɛ k'a daminɛ dugu si tɛ yen ko min mɔgɔ ma se nin kɛnɛ in kan yan jamana si tɛ yen ko min mɔgɔ ma se kɛnɛ in kan yan nɔ
an bɛ ala fo ka ala barika da u ɲuman nana hɛrɛ la cogo min na ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman sigi hɛrɛ la ten karamɔgɔkɛ a bɛna dugawu mun kɛ u ye ala k'a minɛ u ye ka dugawu kɛ ba madani fɛnɛ ye sababu ɲuman an se sababu ye ale min ye a nɔ ko kana dugawu kɛ ale kaburu la ka tila k'a ɲini ala fɛ an bɛna dugawu mun kɛ ba madani ye ala k'a ko kama ala ka anw yɛrɛ ka dugawu minɛ ka tila ka dugawu kɛ an sababu mun an sigi karamɔgɔ an ɲɛ minɛbaga ka dugawu kɛ o yɛrɛ ye a seri madani ayidara a n'a ka denbaya an tɛ ɲinu kɔ dɛ an ka sababu ɲuman y'ale de ye an b'a fo k'a barika da sijan ani kɛnɛya labanko ɲuman ala k'o da n'a ka denbaya bɛɛ ma jugu tɛ ba karamɔgɔkɛ in na an y'a ɲini masa aramani fɛ ala kana jugu s'a la an b'a fo k'a barika da k'a ɲini masa aramani fɛ kɛnɛ in kan yan bi faama min bɛ yan bi n'i yɛrɛ bɛ nin kɛnɛ in kan walahi i bɛ masaya sigi ala ma faama bɛ yan bi a ka bon hakili ma o kuma la nabaga bɛɛ lajɛlen u ɲuman sera hɛrɛ la cogo min na ala ka bɛɛ lajɛlen ɲuman sigi hɛrɛ la ka karamɔgɔ fo k'a barika da a bɛna dugawu mun kɛ diɲɛ ye ala k'a minɛ karamɔgɔ fana b'a fɛ diɲɛ ka kɛ cogo min na k'a basigi k'a suma ala k'a kɛ ten ala ka jamana basigi ala ka jamana kolo suma kira bonya kama karamɔgɔ yɛrɛ lahɔrɔma kama sɔli ala n sinsin ala tɔgɔ barikama ye masa min y'a daminɛ n'o de b'a laban an b'a ɲini ala fɛ a kisi nɛma jida an kuntigi mamadu kan a n'a sodengow n'a ka saba ɲuman ani fɛn fɛn tugura aw ka se lahara dɔ ma ala ka ne n'aw ye o jamakulu la o kɔfɛ an b'ala fo k'a barika da min y'an sigi nin kɛnɛ kan k'an karamɔgɔ sɛki serifu madani ayidara fo ale min sababu ye nin jama in bɛɛ se kɛnɛ in kan yan an b'ale fo k'a barika da a n'a fa ɲuman n'a ba ɲuman n'o kɛnɛ in sabatira bi o la danfara min bɛ salon ziyara ni ɲinanta cɛ o ye jama min bɔra ɲina o tun tɛ salon o danfara belebele o bɛ salon ni ɲinanta cɛ san o san dɔ de bɛ fara nin jama kan san o san dɔ de bɛ fara jama kan donc ne ye min don a la cɔ o de ye salon ni jama cayara ni salon ta ye bɛɛ y'a ye kan bɛ ne fɛ ka se an karamɔgɔ ma an b'an karamɔgɔ fo karamɔgɔ ɲɔgɔn ye bali karamɔgɔ min ni dan t'a la fiyewu an b'an karamɔgɔ fo parce que ale de sababu ye nin bɛɛ se yan minnu tɛ bɔ dugu kelen na o tɛ bɔ jamana kelen na o sababu ye nin jama in de se yan donc an b'an karamɔgɔ fo k'a barika da karamɔgɔ ɲɔgɔn ye bali don a n'a bangebaga ani tamanika bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn sen y'a se yan nɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ala ye fɛn fɛn ɲuman na ala k'an bɛɛ ɲuman segin k'an ka denbaya ɲuman sɔrɔ siba n'a so bonya kama kuranɛ barika kosɔn sɔli ala rasul n'a jama yɛrɛ an yɛrɛ siran n'u sanni an bɛ sigiyɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ a ma nɔgɔya ɲinan jama kabako lo walayi n bɛ k'a di karamɔgɔ ma bon an bɛ fɔlɔ k'a fɔ ko jama min filɛ nin ye ala k'a kɛ jama hɛrɛman ye parce que ni jama sigira mɔgɔ fasɔn bɛɛ dɔ b'a kɔnɔ ala k'a kɛ jama hɛrɛman ye an bɛ karamɔgɔ fo k'a barika da k'a ni ce kunu ani ce bi ani ce sini ya rabbi ala ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma ka labanko ɲuman d'a ma ala k'a wasa ala k'a dogo a juguw la ala k'a ɲɛ mɛn a la ala k'a ɲɛ mɛn a la ya rabbi basa min bɛ ala k'a mɛn an kɔrɔ ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ala k'a n'a wasa ala y'o kɛ kira kanu kama alhamdulillah ɲinan ziyara a jama bonyana ka tɛmɛ salongo ta kan ala bɛ sigiyɔrɔma 2 ɲɔgɔnna hakɛ bɔ jama nana o b'a yira k'a fɔ ko laɲiniw sabatila salongo o de y'a to ɲinan jama bonyana ka tɛmɛ salongo ta kan alhamdulillah an bɛ ala de barika da nisɔndiya min b'an na nin kɛnɛ in kɔnɔ tasibila de don nin bɛ an bɛɛ lajɛlen hakili jigin an yɛrɛ ka don na n'a fɔra k'olu tun bɛ dugukolo sanfɛla la ko bi k'u tɛ yen k'olu dara donc ni nana o kɛnɛ kan o bɛ hakili jigin yɛrɛ ka kɛnɛ na dugawu ko min bɛ yen nɔ dɔrɔn o de ye ka n'i y'a kɛ ala ye ala b'a k'i ye n'i ye mɔgɔ ye ka déplacer ka bɔ jamana ni jamana dugu ni dugu ka na Bamadani ka kaburu la sɛŋɛ a ye ko dɔ labɛn a yɛrɛ ye ka bila a yɛrɛ ɲɛ yan nɔ n'a taara ka fɛn dɔ to yen donc a taara ka min to yen mɔgɔ nana ko n'o de sɛgɛrɛ a ye min kɛ ala ye o wale ɲuman dɔn kama sa mɔgɔ bɛ na ka na dugawu kɛ ale ye ka tila k'a ɲini tugun kama min b'a la kunu hami jira ala la n'a yɛrɛ kama ye donc an b'a ɲini ala fɛ badaw dali ala ka o nɔgɔya ye ɔ karamɔgɔ ɲɔgɔnna fa mɔgɔ k'i yɛrɛ y'o janaja kɛnɛ kan o ziyara kɛnɛ kan o ye nisɔndiya ko ni ala tando kɛnɛ ye donc an b'a ɲini ala fɛ an karamɔgɔ ala k'a mankɔrɔ ala k'a ɲɛ mɛn na o kɔfɛ fanga min kalifara an ma n'o y'a mɔkɛ sigiyɔrɔ n'o dira ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'a fanga se ala k'a kisi ka bɔ ɲɛjugu ni dajugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma a ka denbaya ala k'u k'a sago ye yarabi a ma bɛ siran min ɲɛ ɲɛnɛma na tɔɔrɔ la ala ka don ni o cɛ o bɛ fɛn min fɛ yɛrɛ la ala k'o yɛrɛ d'a ma
ciba kanu kama ni karamɔgɔ yɛrɛ layɔrɔma kama sallallahu rasul. Ne tɔgɔ Masire Sidibe ka bɔ Ameriki. Mais ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Ameriki de ma, mais n faso ye Mali ye. N ma deli ka na se ziyara in kɛnɛ kan, mais n yɛrɛ sera kan, n ye kabako kɛnɛ ye. A bɛ ne hakili jigin Arafa dɔrɔn de la. Ni Arafa tɛ, i bɛ tile 3 min kɛ Arafa la, kɛnɛ min ne hakili jigin o dɔrɔn de la. N'o tɛ, i tɛ se ka ni kɛnɛ fosi dan. Ala yɛrɛ ta kɔfɛ, nin ye kabakoba de ye an bolo yan nɔ diɲɛ kɔnɔ. N'an bɛ se, an k'an bolo 2 kɛ ka karamɔgɔ in minɛ, n'an tɛ se, an k'an bolo 2 kɛ ka karamɔgɔ in minɛ. Parce que kabako b'a la. Ne bɛ dugawu kan min fɔ karamɔgɔ ye, Ala ka don a n'a juguw cɛ, Ala ka don a ka denbaya n'a juguw cɛ, Ala kana jugu b'a la, Ala kana jugu se a la. Jugu minnu bɛ dogolen ni jugu kɛnɛ kan da, ya Rabbi Ala ka don ani jugu bɛɛ lajɛlen tɛ. Namaga bɛɛ fo, Ala ka bɛɛ aminako nɔgɔya, minnu ta ye denko ye, minnu ta ye furuko ye, minnu denw bɛ examen la, ya Rabbi Masa Aramani tulo b'a bɛɛ lajɛlen na, Ala ka bɛɛ aminako nɔgɔya, ya Rabbi. Mɔgɔ sini an min kana bɔ yan ka s'i ka so ko Ala m'a dilan. O de kun bɛ ne fɛ k'a fɔ a kɛ to b'a la sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala al-hadi al-muhtadi as-sadiq al-masduq المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. زيارة نيشين فلاي الله كذاك الأمور تجري بالمقادير كوب كان الله تقولون تسان كمان يلا نيني me ala ma Allah tigɛ ɲinan de Allah subhanahu wa ta'ala tigɛ nga sika ye ziyara in kɛnɛ kan ni ne siɲɛ fɔlɔ de yala alhamdulillahi rabbil alamin haklan binina nin kɛnɛ in kan ni ala barakada kɛnɛ ni ala tanu kɛnɛ wani kan ka muso fɛn fɛn min nin kɛnɛ kan a kan ka hakilina di bɛɛ lajɛlen ma i ka se ka Sheikh Usman Serif Madani Haidara i ka se ka ɲɔgɔn de former i ka so kɔnɔ ni talen kɔfɛ ka da ka a duniya faniya diɲɛ bi ban ala kira dun ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko ni hadamaden fatura i ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ fo n'a kɛra baara 3 ye o baara kelen min ni o bi to n'o ti tigɛ fiyewu an filɛ nin o dɔ de kɛnɛ kan n'o ye wa waladun salihun yad'u lahu ko ni taara ka den barikaman to k'a bɛ duwawu k'i ye o ti kɔtigɛ abada an b'o o kɛnɛ de kan vraiment ni kɔntannen don fari foninen don cɛ in ka ko danti ala ni sera nin kɛnɛ in yɛrɛ kan n'a sɔrɔ a ka bon i bolo cogo o cogo la dɔ bɛ fara a bonya kan tuguni ni tun y'a kanu cogo o cogo dɔ bɛ fara a ka kanu kan k'a ye k'a fɔ k'ale sera ka nin jama bɛɛ lajɛlen bɔ ka na duwawu kɛ a fa ye wala alhamdulillahi rabbil alamin ne kɔntannen don fari foninen don wa wolomuso bɛɛ lajɛlen kan ka hakili sɔrɔ an bɛ se ka den ɲumanw lamɔ an ka du kɔnɔ cogo min na walasa ni an taara don min na i san 100 balo wallahi don dɔ la a bɛ ban ni san 100 balo don dɔ la a bɛ ban a bannen kɔfɛ fɛn min ti ban n'o bɛ se ma i ka kaburu kɔnɔ o ye nin kɛnɛ ni a ɲɔgɔn ye o bɛ sɔrɔ ni mun ye o bɛ sɔrɔ ni den barikaman de o bɛ sɔrɔ ni duwawu den de o bɛ sɔrɔ ni ala ɲɛsiranya den de ya Rabbi ya Allahu Allah ta'ala ko o nɔgɔya muso bɛɛ lajɛlen ye an b'a dɔn nin kɛnɛ ka duwawu jaabi kɛnɛ don sika foyi ti ala wallahi ala ti sɔn abada ka nin jama ba caman fara ɲɔgɔn kan ko hali n'a kɛra mɔgɔ kelen ye o ti jama in cɛ la ko ala b'a kɛ o jama in kama aw bɛɛ kama ne y'aw ka duwawu jaabi ni mɔgɔ kelen kama a bɛ se ka sɔrɔ cɛ la a bɛ se ka sɔrɔ muso la a bɛ se ka sɔrɔ denmisɛnnin na donc sika foyi ti an na k'a fɔ nin ye mustajabu kɛnɛ ya Rabbi ala k'an ka duwawu jaabi an ti ɲinɛ an ka jamana in fana kɔ ni du sumana kin sumana dugu sumana ni jamana ma suma foyi ma kɛ ya Rabbi ya Allahu Allah ta'ala k'an ka jamana suma an ti bɔ kuma kɔnɔ f'an ka duwawu kɛ an ka ɲɛmaaba in kɔni ye min ye a mɔkɛ ladege ala kɛra ye qudwatul hasana de ala ko k'a y'a ci o de kama k'an k'a ka fɛn bɛɛ ladege mais wallahi a mɔden cɛ n'o ye Usman Serif Madani Haidara a ye a mɔkɛ ladege ale fana ye qudwatul hasana ye ala ka an ɲɛma ala k'a ladege setigi ala ye ɲɛmɔgɔya doni wɛrɛ min ta ka fara a ka donu kan ala k'a ta fanga di an ma ya Rabbi ala k'a k'a ma si ye ala k'a k'a ma kɛnɛya ye wo minnu dɛɛlɛlen don a kɔnɔ ala k'u datuguli fanga di a ma fanga la ko minnu bɛ a kɔnɔ giriyara cogo cogo setigi ala de bɛ se ala k'a doni ninnu a ta fanga ala k'a di a ma si ani kɛnɛya ani kunnadiya ani labanko ɲuman ani tɔgɔ ɲuman ani wasa sɔrɔli ala ala ta'ala ka an ɲɛmala san caman an ka jɛ ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ sirifila mɔgɔw an bɛ aw yɛrɛ fo k'aw barikada aw ni timinandiya aw ni cɛsiri aw ni jija inshallah bi ziyara in la a ka ca ni san 15 ye a ka ca ni san 15 an bɛ ka na ziyara in na yan kabini an bɛ taa Getabugu wɛrɛ la ka taa Sɛgɛla ka taa Siye anw bɛna ka na ni ziyara la a bɛ san 20 bɔ fo ka na se sisan ma belebeleba de b'u ni ɲɔgɔn kɛ san tɔw ziyara ni ɲinan ziyara danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn kɛ sabi mun na san o san de dɔ de bɛ fara ko in kan parce que mɔgɔw b'a kibaruya fɔ ɲɔgɔn de ye
min bɛɛ mana na n'o ka haju ɲɛnabɔra n'o taara a b'a fɔ dɔ ye u fana b'a fɔ ɲɔgɔn ye san o san maa hakɛ dɔ de bɛ fara jama in kan o tuma danfaraba b'a ni san tɔw kɛ ka min minɛ kɔni bolo k'a lase an karamɔgɔ ma ani nabaw karamɔgɔ tɛ kɔni ta ye duwawu ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka karamɔgɔ kisi Ala kana jugu b'a la wa Ala kana jugu s'a la an ka karamɔgɔ jugu o jugu b'a ɲini fɛn wɛrɛ de ye ni min da ka bon Ala k'a tigi da Ala k'a nɛn giri a da kɔnɔ ni mɔgɔ min se de b'a tigi Ala k'a tigi ka se ban a kana se an karamɔgɔ la fɛ an ka karamɔgɔ a kɛra ma hɛrɛ bɛɛ lajɛlen a nali kɛra diɲɛ ma hɛrɛ ye maa o maa bila an karamɔgɔ jugu la wala o tigi y'a yɛrɛ jugu de ye o t'a dɔn de n'o tɛ i tɛ bila a juguya la an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye yarabi Ala ka san wɛrɛ jira an na ka tila k'a fɔ diɲɛ maaw ɲɛna sabu a fɔ diɲɛ maa de sisan bɛɛ lajɛlen k'i jija ni ziyara sera u k'u jija u kana walahi magow bɛ ɲɛnabɔ yan fɛn bɛɛ lajɛlen min n'i nana mago yan a bɛ ɲɛnabɔ yan o tuma na an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka tila k'an ka denkɛ ɲuman fo n'o ye Kasimu ye Kasimu Tarawele a n'a ba sigilen filɛ yan an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'a ba bɛɛ k'u jija dɛ nin ko in n'i y'a fɛ ka siɲɛ kelen i ti bɔ a la yarabi Ala k'a hakilima d'an ma o kɔfɛ n b'an ka motikaw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛn an ka sisection komogɛli 1 moti an ka komite togeli ko n b'u bɛɛ lajɛlen fo an ka hamiw bɛɛ lajɛlen Ala ka bɛɛ ka hami ɲɛnabɔ an b'a ɲini Alahu Taala fɛ mɔgɔ o mɔgɔ na ni hami ye yan Ala kana mɔgɔ si bɔ yan f'a ka sɔrɔ a tigi ka hami dalen don an b'o ɲini Alahu Taala fɛ n denmuso ni sinamuso n b'a ɲini e Ala fɛ Ala k'e fana bolo mɛn i ka baara la Ala k'i bolo mɛn i ka baara la yarabi sifitiri fila Ala k'a kɛ sankɔrɔta ye yarabi Ala k'a kɛ sankɔrɔta ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kiraba sanuma bonya araba kɔsɔn sali ala rasul alhamdulilahi rabbil alamin n bɛ Ala fo ka shirifu fo k'u barikada n bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn sen se tamanin kɔnɔ yan n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen diɲɛ fantan naani bɛɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ko ko n ka kuma santɔw ta ni ɲinɛntaw ta la n bɛ kuma différence belebeleba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan jama min bɔra Ala yɛrɛ de b'a dan dɔn jama bɔra fo ka taa fɔ jama bɔra ni jama ɲɔgɔnna ma deli ka bɔ yɛrɛ tellement que jama cayara donc o b'a yira k'a fɔ kun bɛ tamanina kun belebeleba yɛrɛ de bɛ tamanina san tɔw la an nana an ka duwawu kɛ duwawu ɲini alihamudulilayi an ka duwawu jaabi la donc ɲinɛ fana an nana donc o b'a yira ko kun bɛ tamanina an bɛ Ala deli sijan ni kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'a d'an n'an karamɔgɔ ma sijan ni kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'a d'an n'an karamɔgɔ ma Ala ka sijan ni kɛnɛya d'an n'a ka denbaya bɛɛ ma an bɛ Alahu Taala deli an sari jama cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen Ala k'u sijan ni kɛnɛya d'u bɛɛ lajɛlen ma Ala ka bɛɛ ka duwawu minɛ fɛn o fɛn sen nin kɛnɛ in kan ani mɔgɔ o mɔgɔ ma se yan n'u y'u ka samaw di ka na donc an bɛ Ala deli Ala k'a bɛɛ minɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'an ma ɲɛmɔgɔya min dira an karamɔgɔ ma an bɛ Alahu Taala deli Ala k'an fanga s'a kɔrɔ Ala k'a kɛ si ni kɛnɛya ye Ala k'a kɛ labanko ɲuman ye Ala k'o k'a k'Ala yɛrɛ bonya kosɔn sanka bɛɛ ka foli bi yan fɛn o fɛn sen fɛn o fɛn ma se yan fɛn o fɛn y'a ka foli di ka na foli bi bɛɛ lajɛlen wa bɛɛ mɔgɔ si kana siga duwawu minɛ yɔrɔ lo ni Alahu Taala ka jɛn wa duwawu bi minɛ parce que salon zara Ala k'a kɛ n nana an nana yaala n yaalala an nana ni daluya mun ye n nana ka na jɛn ɲini Ala fɛ ka sherifu deli n'o y'an karamɔgɔ Ayidara ye ka ban k'a bamuso deli Ala nana to a ka masaya la denko kun bɛ an nana fɔ n ko Ala k'an sɔn den na n bɛ den tɔgɔ da karamɔgɔ Ayidara la n'a kɛra cɛ ye n'a kɛra muso ye n b'a tɔgɔ da Aba Ala k'a kɛ n ka arijɛgɛ ni sɔrɔ a ma dogo n na depuis n ka arijɛgɛ ni sɔrɔ n bɛ sogo kabako dɔrɔn de kɛ sogo kabako Ala nana to a ka masaya an nana jigin den nana kɛ cɛ ye n ka den tɔgɔ da karamɔgɔ Ayidara la a ma kalo 3 sɔrɔ ba donc a kun ka di n ye n'Ala ka san wɛrɛ d'a ma n bɛ na bon n ka sotigi ma sɔn a ko n na layidu bɔ sira la ko n ye labɛn ɲinɛ n ye na donc n ka labɛn ka na ɲinɛ n nana ka na Zara la vraiment Zara ne ka nafa mun y'a la a nafa ka bon fo ka tɛmɛ hali bi an b'a ɲini Ala fɛ an karamɔgɔ sijan ni kɛnɛya bɛ Alahu Taala bolo Ala k'a d'an n'a ka denbaya ma a kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye Ala k'an yɛrɛw kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye Ala k'an bɛɛ bala an ka layidu kan k'an fatu an ka layidu kan ne tɛ na wagati yɛrɛ hakɛ da dɔn mais n bɛna wagati min fɔlɔ mun na ani ɲinanta ani ka se sisan ma san o san ni nana ni n taara ko kura wɛrɛ de bɛ kɛ min ka girin ni kɔrɔlenw ye hali salon n bɔlen bɔ yan n ye du terrain sɔrɔ dɔ ye n wele o juma fɔlɔ ka taa terrain di yan nɔ donc karamɔgɔ ne tɛ dan dɔn a la quoi ne bɛ foli kɛ Kati section bɛɛ tɔgɔya la an'an ka comité foli kɛ karamɔgɔ Ala ka karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ
ala ka hinɛ bamara ni silamɛsiw bɛɛ lajɛlen na ala ka barada nɔgɔya ala k'an sen mɛn tamani sira kan mɔgɔ mɔgɔ nana ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ ansaru bɛɛ lajɛlen silamɛ ɲuman bɛɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ne bɛ foli kɛ doni min dira karamɔgɔ ma ala k'a s'a kɔrɔ alhamdulilayi salatu wɛrɛ kuma kan salala nana ka na na kun ye ka Ayidara ko ɲuman lɔ Ayidara tun ye an tun ye dibi la a ye silamɛya lakɛnɛmaya k'an seniya donc i bara na tant que i Ayidara ko ɲuman lɔ a y'a na seniya k'an bɔ dibi la an b'a fo k'a ko ɲuman lɔ ala mɛn an kɔrɔ ala mɛn an kɔrɔ ala sida ma ala an bɛɛ kɛ ka nin fɛn kɛ lakɛnɛmaya ala b'o kɛ ala ko an siro alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ ala fo k'a barikada k'an karamɔgɔ fo k'a barikada k'a wale ɲuman dɔn san o san Alahu taala bɛ na ni jama in ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan jama in dan foyi tɛ jama in na nka ɲinan ta fana bolo fara dɔɔni b'a kan o tɛ jama in ma dɔgɔ ka kɔrɔ dɛ jama in ma deli ka dɔgɔya nka ɲinan ta an bɛ ala fo k'a barikada ala k'an yiriwa ka tɛmɛ nin kan ala ka san o san diya ka tɛmɛ nin kan ala k'o kɛ ba Amadu ni barika kama ani ala kira barika kama ani karamɔgɔ lahɔrɔma kama ala ka amisaru yiriwa ala ka jamana yiriwa Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ala ka barika don jamana bɛɛ la u nana hɛrɛ la ala k'u segin hɛrɛ la ne bɛna ziyara la ɲinɛ y'a san 15 de ye ne yɛrɛ kɔni nana ziyara in na a daminɛ ni sanjɛra n ye hɛrɛ caman sɔrɔ a la bari n mago bɛ n ye fɛn o fɛn fɔ ala ye ala y'a bɛɛ dilan n ye wala n bɛ foli kɛ Ayidara ye ka foli k'a bɔ n'a bɛɛ ye ala ka sijan d'u ma ala ka kɛnɛya d'u ma ala ka labanko ɲuman d'u ma ala k'u kisi juguw tɔɔrɔ ma san o san an kɛnɛ ka n'a kɛ yan nɔ an b'a fo an b'a waleɲumandɔn a y'an don hɛrɛ la ala ka hɛrɛ ala k'a jiidi hali bi n'a ka bi ala ka sijan d'a yɛrɛ ma ka kɛnɛya d'a ma k'o ye ne ka foli ye ni ala sɔnna a ma awɔ. Auzu bilahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim. N bɛna n ka kuma daminɛ n'ala tɔgɔ barikama ye diɲɛ nɛɛma labɔlen tigi ani lahara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnlen tigi sɔnko ma ani banko ma o bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ nɛɛma min na ala k'an y'o nɛɛmatigiw la ni ziyara in na anw nana ziyara in na ka na dugawu kɛ an ka labagaw ye o ni ka dugawu ɲini u fana fɛ u ka dugawu k'anw ye sabu labagaw yɛrɛ ka dugawu bɛɛ minɛ kɛnɛmamɔgɔw ye an nana o dugawu ɲini de na tamani yan nɔ an bɛ dugawu kɛ ka tila ka dugawu ɲini o kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn i sen bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka se yan nɔ fɛn o fɛn nana ni ŋaniya ɲuman fɛn fɛn ya ala k'o bɛɛ ka ŋaniyaw dilan min yɛrɛ nana ni mana ni ŋaniya ɲuman ye ala de b'a dɔn dɛ ala ka bɛɛ ŋaniya segin yɛrɛ ma o kɔfɛ an b'an ka baarakɛlaw fo aw yɛrɛ ɲɛ bɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen nɔ bɛɛ nisɔndiyalen bɛ u fari folilen bɛ o ye kanu de ye o ye kanu de ye o y'a ye an karamɔgɔ kanu banna ni kanu mana fɛn min faga o ma jufa sinon n'a fɔra ko sarala baara lo an tɛ mɔgɔ sɔrɔ ni tasuma in na mais kanu na kɛ bɛɛ le b'a kɛ an bɛ dugawu kɛ baarakɛlaw fana ye ni tasuma in ala k'a kɛ diɲɛ ta ye ala k'u bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ lahara tasuma ma ala ka bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ lahara tasuma ma o kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ an ka karamɔgɔ yɛrɛ ye ne ye Seyidina Sɛrifu Usumani Madani Ayidara ye ala k'a n'a kisi ala k'a n'a tanga ala k'a n'a sankɔrɔta ala k'a n'a wasa ala ka don a ni juguw cɛ a n'a bɔnnan bɛɛ a n'a nɔfɛ tugu ɲuman bɛɛ ala ka n'anw jɔrɔ kɛ jugu ye ala ka doni da jugu kunna o tɛ se doni min kɔrɔ k'u kan ka n'u ka doni ye k'u sigiyɔrɔ bɛ pɔnti ma k'u ndɔngama yɔrɔ kɛ museli ye k'u kɔsɛmɛyɔrɔ bɛ janɛmɛ kɔlɔn ma ala ka janɛmɛ nɛgɛji kɛ k'u datugu ala kana bɔ da d'u ma aw min yɛrɛ filɛ nin ye ala k'aw yɛrɛw lakanda ala ka n'aw siri danfɛn na teleso ala k'a sankɔrɔta mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ŋaniya ɲuman ɲɛsin ka se teleso mɔgɔw ma ala k'u bɛɛ sara kɛ alijinɛ ye ala ni kuranna barika kama an bɛ bɔ k'an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fɛ n'o ye Abiba Tarawele ye Abi Tarawele tiɲɛ na an b'a fo ale kɛra ɲamantonɲɔra ye yan nɔ diɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ na bɛɛ ka ɲama bɛɛ to a kan walayi a b'a bɛɛ minɛ ale tɛ dimi a tɛ foyi
ale kɔni bɛ bɛɛ de so a mais an b'a ɲini Ala fɛ dusu min bɛ a bi yɛrɛ kɔnɔ Ala k'o d'a kɔfɛ mɔgɔw ma Ala k'o d'a kɔfɛ mɔgɔw ma k'a limaniya di bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini Ala fɛ Amusari cɛ n'a muso fɛn fɛn bɛ yen nɔ Ala ka limaniya di bɛɛ ma k'u ka fɔtaw k'u kelen na ɲɛmɔgɔya min dira an karamɔgɔ ma an b'a ɲini Ala n'a kira fɛ Ala k'a fanga se Ala k'an karamɔgɔ fanga se Ala k'a kan don jama na k'a nɔfɛ tugu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fanga se Ala ni kuranna barika kama ani sherifu yɛrɛ Ala hɔrɔma kama sɔli ya rasul ni jama talen dumuni ko la bɛɛ le b'a dun feereli tɛ bari tile kɔnɔ a bɛ se ka malo tɔni 2 tobi a bɛɛ ye dunta de ye bi yɛrɛ an ye tɔni 3 le tobi a bɛɛ de dunta ye feerelita t'a la bɛɛ de b'a dun a bɛ bɔ ka di baarakɛla bɛɛ ma min ko a ka di ye min ko a man di i nana baarakɛ ma baarakɛ o bɛɛ de b'a dun an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a tugu an karamɔgɔ sili la Ala k'a tugu an karamɔgɔ sili la an b'o ɲini Ala fɛ bon an mɔgɔ minnu bɛ baara in kɛ an ka ca mɔgɔ 50 ye mais fa bɛ ɲinɛ ta yɛrɛ kan bari san o san dɔ de bɛ fara an ka jama kan san o san dɔ de bɛ fara an ka jama kan fɔlɔ an tun bɛ se ka mɔgɔ compter mais sisan an tɛ se ka mɔgɔ compter jamana bɛɛ Amusariw u bɛ na n'u fɛn fɛn bɛ na u bɛ na n'u ka ordre de mission ye ka na d'an ka ɲɛmɔgɔ ma sinon ni min mana n'i ka ordre de mission ye i tɛ don an ka baara la kuma kuncɛ min bɛ ne bolo ne bɛ jama bɛɛ lajɛlen de fo bɛɛ lajɛlen ne bɛ bɛɛ lajɛlen de fo u ka hakili ɲumanya n'u ka kanu na karamɔgɔ kanu na n b'o bɛɛ lajɛlen fo u la ko Ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ ye ko an ka denbayaw ko Ala k'u lakanda Ala ka n'u labila Ala ka n'u siri danfɛn na Ala ka n'u dɛsɛ u yɛrɛ kɔrɔ ko Ala k'an faga ni sherifu kanu ye k'an bɔ n'aw tugu sherifu bɔ n'aw na Ala ni kuranaba in barika kama ani sherifu yɛrɛ lahɔrɔma kama sɔli ya rasul bon jɔyɔrɔ min na ni ziyara in hukumu kɔnɔna na o ye restauration baara ye o ye restauration baara de ye vraiment depuis selideni yani selideni ka se an nana a yɔrɔ la ka labɛn daminɛ fɛn min b'a to ni karamɔgɔ ka dunanw nana o ka se ka lafiya donc n'i y'a ye an bɛ girin ka jɔ la musow b'o sen kan cɛw b'o sen kan c'est pour que ayiwa dunanbaw min bɛ na an karamɔgɔ fɛ o ka se ka lafiya dumuni ko la bon an ka laɲini ye o de ye o de an bɛ wele la wuli ka jɔ la ten voilà an fɛ an karamɔgɔ ka dunanbaw n'o nana o ka se ka lafiya dumuni ko la sabu ka da mun kan yan yɔrɔ la dumuni ko ka gɛlɛn ni mɔgɔw nana o tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si ka taa dumuni san ni dun ye mɔgɔ wele ka n'i ka ko la dumuni ko tuma dɔ la o de y'a fiɲɛ ye hali ni fɛn o fɛn k'a ye ni kɔni n'a ye gɛlɛya sɔrɔ dumuni ko la dɔrɔn bon o y'a ka labɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛni ye quoi donc an dun t'o jigi an bɛ fɛ an karamɔgɔ ka dunanw ka lafiya o kama don an kɛlen bɛ k'an sɔbɛ don dumuni ko in na bon baara in tilan lo yɔrɔ 3 ɲɔgɔn bon n y'a bɛ dagababa ninnu na ye baarakɛbagaw de bɛ yen baarakɛbaga ninnu ka ca o bɛna baara kɛ Ala kama mais o bɛna baara min kɛ n'o ma dumuni kɛ fana ale man ɲi donc muso dɔw bɛ yen olu bɛ dagaba ninnu sigi ka tobili kɛ k'a di baarakɛlaw ma bon dagabaw dɔw yɛrɛ bɛ yen fana o fana bɛ dumuni tibi bon an b'o feere mɔgɔw ma mais an b'a feere prix la bɛɛ bɛ se k'a san prix min na quoi voilà a sabanan o ye spécial ye n'i taara olu fɛ yen i bɛ dumuni qualité bɛɛ lajɛlen sɔrɔ n'i taara i bɛ sogo sɔrɔ i bɛ jɛgɛ sɔrɔ i bɛ supu sɔrɔ i bɛ juga sɔrɔ a n'a ɲɔgɔnna ni loko ninnu i b'o bɛɛ sɔrɔ yan ni firiti voilà donc yɔrɔ in tilan lo fɔ yɔrɔ 3 voilà bon an ye baara in daminɛ a mɛnna dɔɔnin depuis ziyara daminɛna ka na to ka jama bonya dumuni tun bɛ to ka di mɔgɔw ma fi sabililayi an nana ye déjà komi jama bonyana an tɛ se ka dumuni di bɛɛ ma mais n'an y'a organiser ka to ka dumuni feere k'a feere sɔngɔ nɔgɔ la bɛɛ k'a sɔrɔ k'a san wari min bɛ minɛ na a bɛ tila ka dumuni wɛrɛ san tuguni an bɛ kɛ komi tɔnɔ le b'ara mais an bɛ wari nin minɛ le an bɛ tila ka taa dumuni wɛrɛ san an b'a tobi k'a feere mɔgɔw ma sɔngɔ nɔgɔ la voilà an mɔgɔ minnu bɛ ka baara kɛ i y'a ye a yɛrɛ ye ne ɲininka kuma daminɛ na ko ne bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn ne ko ne bɛ bɔ Burkina Faso Ansar Dine international le donc ni Ansar Dine international le a baara bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ international ye mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la n'i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka na i n'i ka ordre de mission min na ɲɔgɔn fɛ i bisimila lo n'i nana i ka kan ka bila baara min na o b'i bila i b'a kɛ kuncɛ min bɛ ne fɛ ka an karamɔgɔ fo k'a barikada ka dugawu k'a ye Ala ka kisi jugu tɔɔrɔ ma ka sijan ni kɛnɛya d'a ma ani labanko ɲuman ayiwa k'a ɲini an ka invité fɛ ani karamɔgɔ ka invité baw ani mɔgɔ minnu bɛna dumuni k'an fɛ u ka sabari n'u mana tɔɔrɔ o tɔɔrɔ sɔrɔ anw na
o ka sabari an kɔrɔ ko an ka laɲini t'o ye an ka laɲini le a ka ɲɛ mais jɔn ti dafa quoi i mana kɛ cogo o cogo yɔrɔ dɔ bɛ t'i jɛn quoi voilà donc an b'o yafa ɲini o fɛ o ka yafa an ma ko an ka laɲini ye le a ka ɲɛ voilà donc an t'a ɲini ka tɔɔrɔ si mɔgɔ si ma quoi voilà o le tun bɛ ne fɛ k'a fɔ n b'aw yɛrɛ fo Sirifila TV mɔgɔ bon vraiment a bɛ baara min na ala k'a bolo min ye baara la ala ka Sirifila TV tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan quoi voilà an b'o dugawu kɛ kira sanama in kana kɔsɔ Sirifu baraka bonya kɔsɔ salale rasul nin kun ya an ye tamani ɲinan ziyara la min kɛra ka bɛn juin kalo tile 8 ma san 2019 o la hakilila ni shiraka nunu aw bɛɛ lajɛlen ɲamɛ an bɛ dugawu kɛ ɲinan ta kɛra hɛrɛ la cogo min na san wɛrɛ ta ala ko yirana naba kelen kelen nana ni hami min ye ala ka bɛɛ lajɛlen dilan an yɛrɛ kun ka jamana basigi ani bɛn ni kelenya ala ka sabata kɔnɔ ka taa se silamɛ dugu bɛɛ lajɛlen ma nin bɛɛ sababu ɲuman bɔra an karamɔgɔ min na Bahauddin n'o ye Aseyidi Sharif Usman Madan Haidara ye an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛma a la a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na ala k'a dɛmɛ a la ala k'a wasa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ngalondi segati ebe tenya welela fala ka chideme tenya welela ngalondi segati ebe tenya welela fala ka chideme tenya welela ngalondi segati ebe tenya welela fala ka chideme tenya welela namara shikolo mawe tenya welela fala ka chideme tenya